Bi ye araba ye, octobre kalo tile 4, san 2023. Aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ, aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn, aw bisimila a ka bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, an ka jamana minisiri ɲɛmaa, ni o ye Docteur Choguel Kokalla Maïga ye, tɛnɛn don octobre kalo tile 2, san 2023, fɛn min ye CNT, ni o ye Conseil national de transition, olu ka ni octobre kalo in kɔni baara dayɛlɛ, ni o ye ouverture de session ye, ale kɔni ye olu ɲɛminɛ. Kayi région kɔnɔna la, walasa ka se ka mɔgɔw kɔni ladɔnniya kosɛbɛ ani ka u lafaamuya siraba bolicogo la ani siraba kan kasaraw sababu nacogoyaw la, o de ye senfɛ fɛn min ye campagne de sensibilisation dɔ kɔni dayɛlɛla, min kɛra tɛnɛn don octobre kalo tile 2, san 2023. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni lasigi yɛrɛ kɔni labɛnna, fɛn min antenne régionale de l'Agence nationale de la sécurité routière, ni an ko ma ko ANASER, a bilala hukumu kɔnɔ. I n'a fɔ an bɛɛ b'a kalama cogo min na, kalanwuli olu kɔni kɛra an ka jamana fan caman fɛ walasa ka se ka dɔ kɔni bɔ siraba kan kasara olu la. Colonel major Souleymane Dembélé, ni ale ye kɔni chef des armées maliens, ni o ye FAMaw ye, ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ walasa ka se ka walawalali kɔni kɛ an ka jamana lakana ko min kɛlen bɛ ka jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kamanagan. Ni lasigi in kɔni kɛra ka se ka jamanadenw kunnafoni, a sigi kɛra ani an ka jamana kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ, walasa kunnafoniya bɛ se ka cari cogo min na, maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna la. Bana kura dɔ bɔlen don ni wagati in na, wa a bɛ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ, nka maaw ma ale lakodɔn fɔlɔ. Ale tɔgɔ de ye ko dengue, n'a bɛ sɔrɔ soso kindaw de fɛ. Sosow ni o kɔni bɛ caya nɔgɔ ani jinɔgɔ sigidaw de fɛ. O la, weleweleda kan bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la, k'i ka yɔrɔ saniya, ka i yɛrɛ tanga ni sange sulenw ye ani tangamafɛn wɛrɛ, walasa ka se ka kisi soso kinda ma, walasa i kana bana sɔrɔ ni o bɛ se ka kɛ sumaya walima dengue yɛrɛ. Ka d'a kan a yira k'a fɔ ko dengue in kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase adamaden ma, a dɔw yɛrɛ bɛ se ka na fo ka mɔgɔ bɔnɛ a ni na. L'Action républicaine pour le progrès, ni o ye ARP ye, olu kɔni bɔra ka u ka hakilinaw yira ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaa sigi kalafili bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ. U kɔni ye a yira k'a fɔ ko kɔni tɛ ko ye min tun kan ka kɛ, bari sabula fɛn bɛɛ kɔni kun kan ka labɛn ka kɛ a kɛ wagati la. N'a ma ɲɛ k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ, ko jamana ɲɛmaaw ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ. Jɛkulu min ni a bɛ fɔ ale ma ko ONG FAO, olu kɔni ye lasigi dɔ kɔni kɛ ka sanga ni septembre kalo tile 29 ye, san 2023, Bamakɔ faaba kɔnɔna la, walasa u ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka kuma cogoya min na, fɛn u bɛ se ka kuma cogo min na denmisɛnninw ka hakɛ kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw. I n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw kun ye a laɲini wagati dɔ la cogoya min na, ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ MINUSMA, olu kɔni k'u ka kasaw koro ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la, ka sanga ni olu kɔni ka tagaliw ye. An ka jamana finitigilakaw ye wulikajɔ sabati. MINUSMA kɔni sigilen kun don yɔrɔ o yɔrɔ la walasa ka se ka lakana sabati yen nɔ, an ka jamana faamaw kɔni bɛ o yɔrɔ kelen na bɛɛ lajɛlen na, ka d'a kan u y'u dalakan de di ko MINUSMA tagalen kɔfɛ, u kɔni bɛ u seko n'u damayira bɛɛ kɛ an ka jamana lakanako la. Dɔgɔkun tɛmɛnen, an ka jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya tako 63nan ɲɛnamaya, min kɔni hali n'a sɔrɔ a ma kɛ ɲɛnajɛba ye kosɛbɛ, ka d'a kan an ka jamana bɛ gɛlɛya caman ani degun caman kɔnɔ ni wagati in na. Wa o de ye kɔfɛ, an dafɛ jamana, an ka jamana dɔgɔnin, ni o ye La Guinée Conakry ye, ale fana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali kɔni ɲɛnamaya, min kɔni bɛɛ kɛra dɔgɔkun kelen kɔnɔna la. O senfɛ, dafɛ jamana caman yera a kɛnɛ kan, min kɛra ɲɛnajɛba ye kosɛbɛ. An ka jamana Mali finitigilakaw taara ka taa an ka jamana jɔyɔrɔ fa yen nɔ. An b'a fɔ Ala ka lakana ani basigi sinsin ni jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, ka d'a kan nin wagati in na, Mali, La Guinée Conakry, Burkina, Niger ani jamana wɛrɛ, olu kɔni bɛ fɛn min furancɛ fanga de kɔnɔna la, minnu jamana ɲɛmaaw kɔni wulila ni finitigilakaw de kɔni bɛ ka jamana marata. Ala k'u fanga se, Ala ka basigi sinsin. Ayiwa, ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la, an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman na. Aw minnu bɛ fɛ aw ka jagofɛnw ka lakodɔn, aw ka cakɛdaw ka lakodɔn, aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la. N'aw bɛ fɛ aw ka foliw fana ka kɛ an ka kunnafoniyaw laban na, aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la, ni o ye 94 42 23 82, 94 42 23 82. Aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman na. Ala k'an bɛn sini. Ni Ala ma basi kɛ ni aw la, Ala ka basigi nati, Ala ka jamana ta ɲɛ.